October kalo tile mugani fila ye san ba fila ani mugan aw minnu b'a filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ kana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale sele mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila kabini October kalo tile 6 tɛmɛni san ba fila ani mugan an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ni ale bɔra an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ka taga furakɛli la jamana kɔ kan n'o ye Emirat Arabukaw olu fɛ yen nɔ sa kunu sɔrɔ an ka jamana ɲɛma a n'a furumuso u nana an ka faba kɔnɔna la yan nɔ a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko lafiyaba kɛra a ye ka sababuya kɛ a fari o fusayara nka ko don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ a bɛ segin ka taa jamana kɔ kan walasa ka taa ka furakɛli tɔw ni ka o lase cogoya min na an bɛ taa bila ka olu fɛ yen nɔ sirabakan kasara dɔ kɛra yen nɔ maa 24 olu jogina nka maa 4 de b'u la sa minnu n'olu sɛbɛkɔrɔ jogina kosɛbɛ a kɛra tarata don October kalo tile 20 san ba fila ani mugan nin kɛra bila ale ni san o furancɛ la sa maa dɔw ka fɔ la sa ko tun bɛ ni bolimafɛn min kɔnɔ ko bolimafɛn ale bɔra ka bin a jɔlen a yɛrɛ ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu jogina olu ta teliyala ni ka taa n'olu ye bila dɔgɔtɔrɔso la nka bolimafɛn bolila yɛrɛ sa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ɲɛmada ale kan ale bolila nka gendarmerilakaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu boloda walasa nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na an bɛ taa Gawukaw olu fɛ yen nɔ u ka hectare ba caman de bɛ yen nɔ min ni tasuma donna o la n'o yɔrɔ yɛrɛ u ka burusi kɔnɔna ye n'o ye u ka bagankɛyɔrɔ ye sa a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen a jenina weekend tɛmɛnen o la sa nin kuma in fɔra u ka Gawo gouverneur ale fɛ sa a yɛrɛ ka fɔ la k'u ye waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka dankari nin tasuma kofɔli na cogo min na nka a taara ni ka u bolo da u yɛrɛ jɔrɔna ko ye fɛn min sa o de ye ka fɔ ko nin ko in bɛna kɛ gɛlɛyaba ye u ka sɔrɔ ta fanfɛla fɛ ani fo ka taa se u ka kungo kɔnɔna ko olu bɛɛ lajɛlen ma an ka arajo barakɛla dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ baara kɛ voix des jeunes na n'ale bɛ wele ko Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko viebele an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ale tun bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan kunu araba October kalo tile 21 san ba fila ani mugan anu tun bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya la tilelafana t'o dunnen kɔfɛ sa a yirala k'a fɔ ko damakasi sɛbɛn o donna a tɔgɔ la ni a taara o kuma ni k'o jaabi beji ma olu fɛ yen nɔ sa a selen wagati min na u ye a ɲininka a dalakan na a n'u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya lɛrɛ dama dama o kɔnɔna la u ye a bila ka taa kiiri tigilama ale ka bolo kan n'o bɛ an ka sigida sabanan o kɔnɔna la o fana ye sɛbɛnfura ni ka o da kan k'a bila ka taa kasobonba la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko viebelen ka nin kasolataga in ko a sababu bɔra maa mun na sa o de ye an ka kiiri tigilamaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko a ye ja dɔ bila bɔlɔlɔkana la bɔlɔlɔkana min n'a y'a fan bɛɛ lajɛlen labɔ ja in yɛrɛ sa a tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye Mama Sita ale ni Sidiki Jabate ka kuma ye o de la u y'a yira k'a fɔ ko a ye dankari olu la ka sababuya kɛ ko olu tɛ ka u ka baara kɛ a kɛcogo la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko viebelen ale ka kiiri bɛɛ lajɛlen bolo dalen don décembre kalo tile 15 nata in na an bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa laginɛkaw olu fɛ yen nɔ bingani wale ye o cayalen don olu ka dugu kɔnɔna la u ka ba polisilakaw ani maa olu ni ɲɔgɔn cɛ kabini kunu araba October kalo tile 21 san ba fila ani mugan u ka jamana marabaw olu ka fɔ la sa u y'a yira k'a fɔ kabini nin ko in daminɛna ko maa 9 o de bɔnɛna a nin na kabini tɛnɛn tɛmɛnen na nka maa 5 olu sata kɛra marifakisɛ o ye u ka polisi kelen o y'o jeni ni ka o bɔnɛ a nin na maa caman fana bɛ yen nɔ minnu n'olu sɛbɛkɔrɔ jogina bolaminɛw fana caman o tiɲɛna nka nin kuma in ma kɛ Selun Dayilɔn ale fɛla ko min n'ale olu ka fanga sinamatɔ ale y'a yira k'a fɔ ko maa 16 bɔyɔngo ko o de bɔnɛna a nin na ani maa caman wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu n'u dama so ma n'o kɛra kunu araba donya la an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni u ka jamana ɲɛmaa kalafili n'o bɛ ka masurunya u ka dugu o kɔnɔna la sa u ka dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko dabu a bɛ u ka jamana worondugu yanfan o fɛ sa tile damadama in kɔnɔna la sa bingani wale bɛ ka caya u ka jamana o kɔnɔna la min n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman ni ka o bɔnɛ u nin na kabini a fɔra don min na ko u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye k'ale bɛ na i kan bɔ u ka jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ tuguni ni bingani wale ale
cayara nka maa caman bɛ yen nɔ olu bɔnɛna olu na min n'a ye maa tali kɛ maa 7 bɔɲɔngo ye ani maa caman fana olu sɛbɛkɔrɔ joginna. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa ala k'an ka farafina dugu ala k'an ka jamana bɛɛ lajɛlen basigi ala ka basigi la n'an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala ka jisuma kɛ a bɛɛ lajɛlen fura ye halisa ala ka hakili ɲuman di an ka ɲɛmaw ma aw minnu fana ye jamana kɔnɔdenw ye ala ka taabolo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.